Foli ni waleɲumandɔn an b'o kɛ k'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin ye an ka laadalasigi waati selen laadalasigi min n'o bɛ tali kɛ gafe kunnafoni na ni baara in ye tɛnɛ ye ka taa bila fɔ juma la an bɛ sigi yan nɔ min bɛ tali kɛ kalimu karamɔgɔ ni dabaji karamɔgɔ ka maguwan kɛlen kɔfɛ k'o kɛ nansara sɛbɛnni na anw bɛ sɔrɔ k'o ta k'o bila todunkan na min ye kunnafoni ye a kana kɛ maa si den kelen negela ye o de b'an bila sigi ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nɔ nka i b'a ye k'a fɔ minnu tɛ san sɔrɔ ni juru t'a la i b'a ye k'a fɔ minnu tɛ san sɔrɔ ni juru kɔ bamananw b'a fɔ ten ayiwa nin baara in a dɛmɛbaga o ka ca an bɛ foli ni waleɲumandɔn kɛ a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ Mamadu Fa Sefara honorable ka fɔ ka waleɲumandɔn fo ka taa se a furumuso ɲuman n'o ye Sarangosi Saran ye ka fɛnɛ fo ka waleɲumandɔn n'an bɔra yen Universel Media ni ale ye Super GT ŋana ye ayiwa tulu la dankɔrɔba tulu la dani sanji o de ye Super GT n'i kɔni y'a si filɛ i t'a kɔrɔfɔ maa si den kelen na e de ka moteur bɛ sisi bɔ fo ka taa se i ka moto ma ayiwa a kɛra mansimafɛn nasugu o nasugu ye n'i ye Super GT yɛrɛ kɔni lajɛ i tɛ a kɔrɔ yɛrɛ kɔni fɔ maa ɲɛna o ka bɔ yen ayiwa i b'a ye k'a fɔ foli an b'o kɛ tuguni ka don an ka mairie yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o o ye commune 1 mairie kɔnɔna ye maire la fara biriki ale yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ i b'a ye tile t'a ja wa ji yɛrɛ kɔni tɛ a jigin an b'a fo ka waleɲumandɔn ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ayiwa o dɔ ye monsieur Tunkara k'a fɛnɛ fo fo ka taa se monsieur Ba ma ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo mairie kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ taa min bɛ tali kɛ terre des hommes na TDH kɔnɔna la ayiwa Jariyɛtu dit Manda Watara madame Kuruma k'i fo k'i waleɲumandɔn terre des hommes cɛdenw k'a bɛɛ lajɛlen fo Jariyɛtu tɔgɔ la baɲumankɛ tɔn fɛn fɛn bɛ Mali la an bɛ olu bɛɛ lajɛlen don Jariyɛtu ale ka foli yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɔ yen an bɛ don impôt kɔnɔna la minnu y'an ka waribontigiw ye k'a jate an kɔ ayiwa min ye ka se ka ayiwa jamana ka jatew yɛrɛ kɔni fɛnɛ lakile min ye ka se ka jamana ka juru k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kani ayiwa i b'a ye o baara n'o cɛsiri n'o maguwan o bɛ kɛ an ka impôt maaw fɛ o min n'o bɛ sen na an b'u fo k'o waleɲumandɔn min bɛ tali kɛ Fatumata Bagaga fo ka taa se Fanta Sise ma ninnu bɛɛ ye baarakɛla ye commune 1 na impôt min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka a maa bɛɛ lajɛlen fo ninnu de kɔni tɔgɔ la adama faamuya sɔrɔla nin na an bɛ boli an bɛ taa sugu la ka na Super GT k'ale mafilɛ Geribu dugu bɛ yalala a bɛ palani fabaliya ko fɔ moterimafɛntigiw k'a daminɛ mototigiw ka taa se katamitigiw ma fo ka se mobili personneliw ma mobilibatigiw ale ni mansinbatigiw aw minnu kun jigi wɔrɔ la waati tɛmɛnlenw na k'a sababu kɛ tulu ɲuman sɔrɔbaliya ye Universel Media ale wulila deliko la ka taa k'i kɔngɔn fa tulu ɲuman na ka n'a to min ye Super GT ye aw ka nafa ani aw ka moteur ka nafa kama Super GT ale de ye tulu min sanuma k'a bɔ a bidon kɔnɔ ka se k'a jigin i ka moteur kɔnɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka aw ka moteur sijan k'o d'o ma e min ni e de ka moteur de bɛ sisibɔ la waati ni waati Super GT e k'i jigi k'a ye k'a filɛ tulu a bɛ tigɛla waati bɛɛ lajɛlen na e ka moteur kɔnɔ e ka Super GT k'a mafilɛ i tɛna kɔrɔfɔ maa ɲɛna maa min b'a fɛ ka Super GT ale ka nin tulu in nafa bɔ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 walima i bɛ don suguba kɔnɔ min immeuble Modibo Yara i bɛ se ka weleli kɛ 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 walima Bozola Wonida i bɛ se ka weleli kɛ tuguni 20 80 09 99 78 80 02 42 Universel Media n'i donna ale ka butiki kelen-kelenna kɔnɔ i tɛ fɔ i jigi kɔ siga foyi t'a la bamananw ka kuma don taa ni ka segin ye bana ye a tɛ jɔni den kelen to an taara an nana dantigɛli jan yɛrɛ kɔni to o la tuguni bi sɛbɛn min ma ɲɛkɔrɔ a bɛ t'i jɔ sɛbɛn fila la min ye Soir de Bamako fo ka taa se indépendant yɛrɛ kɔni ma nka tɛgɛ ayiwa ɲɛfɔlɔ an b'o kɛ ni Soir de Bamako ye i b'a ye jamana ɲɛmaa colonel Asimu Goyita a nana ayiwa a ye maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni sama ayiwa o sama o kɔni o dira min ye jamana kunnafonidisoba min yɛrɛ kɔni bɛ
ni ale bɛ wele ko ORTM olu kɔni ye jamana ɲɛma ka se ka ɲininkali ko o kɛ a la ɲininkali i b'a ye k'a fɔ a bɛnna ni taama min yɛrɛ kɔni kɛra ka taa Irisi jamana yɛrɛ kɔni kan wa jamana ɲɛma kolonɛli Asimu Goyita wa min bɛ tali kɛ nin ɲɔgɔn ye belebele yɛrɛ kɔni na a kɔni y'i da don a la ka fara farafinna jamana caman ayiwa don kan ka taa se fɔ Mali yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ nin taama in a kɔni kɛra taama kunnandi ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma bari ka d'a kan wa min ye tɛgɛdi ɲɔgɔnmaw ye olu yɛrɛ kɔni kɛra sira caman yɛrɛ kɔni fɛ o ye usine ko ta sira fo ka taa se min ye jago ta sira kalanko ale ni diɲɛ dɔnniya ayiwa sira kuraw n'o o ye nouvelle technologie ye fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna sugu yɛrɛ kɔni ma o ka bɔ a la i b'a ye k'a fɔ a la belebeleba o de kɔni dɔ ye taa ni ka segin ni a bɛ fɔ o ma domaine de transport wa da magara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ la i b'a ye colonel Asimu Goyita a ye a ka taali kun k'i da don a la dɔɔni k'a fɔ malidenw yɛrɛ kɔni ɲɛna a ko ale ni Putin n'o ye Irisi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kuma caman telefɔni yɛrɛ kɔni na o senfɛ a ye a deli min ye wele ye yaasa ka se ka to o yɛrɛ kɔni jaabi ayiwa Irisi jamana ɲɛmaa o ka wele min yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ colonel Asimu Goyita bonya bɛ Manden bonyamasegin o fana bɛ Manden yaasa min ye bonya min kɛra an ni an ka jamana ye ka se ka taa o bonyamasegin ayiwa ko yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ale ye a dalakan di Irisi jamana ɲɛmaa ma ni ala ma baasi kɛ a yɛrɛ kɔni fɛnɛ na ye nin kɛnɛ in kan a ma dan dɔrɔn ma i b'a ye taali in na a ye min ye minisiri caman k'olu cɛ a kɔ ka taa ayiwa sɔrɔ bosonbaw fo ka taa se an ka wasabulon a kɔnɔ cɛba dɔw ani a musoba dɔw olu yɛrɛ kɔni yera nin kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa a ko Irisi ye anw kɔni terikɔrɔw de ye kabi don min na anw ka jamana b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Irisi ale bɛ anw ka jamana kɛrɛfɛ waati bɛɛ lajɛlen na ka se ka dɛmɛ yɛrɛ ta k'o ɲɛsin anw ka jamana ma bi ni olu kɔni y'u tɛgɛ di Irisi jamana ma ayiwa nin man ka kɛ ko kura ye ayiwa maa caman yɛrɛ kɔni bolo bari ka d'a kan i b'a ye Irisi jamana ale ni Mali yɛrɛ kɔni olu bɛ fɛn caman ka se ka olu yɛrɛ kɔni tila u ni ɲɔgɔn cɛ o dɔ ye jumɛn ye ayiwa jamana kɔnɔ a mara i b'a ye k'a fɔ Irisi ale yɛrɛ kɔni t'i da don wali jamana kungo yɛrɛ kɔni na i b'a ye min bɛ tali kɛ yɛrɛma hɔrɔnya min na a bɛ jamana kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bolo Irisi y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni b'o o bonya jamanadenw olu ka tɔnɔsɔrɔ siraw n'u ka nafasɔrɔ siraw ayiwa i b'a ye k'a fɔ Irisi fo ka taa se Mali ma ninnu bɛɛ lajɛlen b'u hakili to nin baara ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ko nin sigi belebele min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin a ma kɛ dɔwɛrɛ kama ale yɛrɛ kɔni bolo dɛ teriya min bɛ Mali ani Irisi jamana yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o yɛrɛ kɔni k'o kolo don ka fanga yɛrɛ kɔni bonya ani ka siraw ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ caya i na komi an ye dɔ fɔ sɔrɔ sira ka taa se min ye sɛnɛ yɛrɛ kɔni sira ale ni jagoko fo ka taa se kalanko taa sira yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ o ka bɔ a la politiki lakana nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ don nin ko nin hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la halisa i b'a ye k'a fɔ colonel Asimu Goyita a ka kuma yɛrɛ kɔni na a ko min ye CEDEAO kɔni kun ye jalaki min walima ɲangili min ta ka bin anw ka Mali yɛrɛ kɔni kan ayiwa yaasa ka se ka ayiwa o ɲangili k'a ɲɛsigi Mali yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ tigɛ joona yali ɲangili yɛrɛ kɔni bɛna o de kɔni kɛra sababu ye ayiwa cɛdenw olu yɛrɛ kɔni wulila ka taa Irisi jamana yɛrɛ kɔni kan i b'a ye u ni o ɲɛmaaw ye baara kɛ sira caman fɛ o dɔ ye min ye sɛnɛ taasira min b'a to ayiwa nɔgɔ o bɛ se ka lase anw ka jamana yɛrɛ kɔni ma cogoya min na sɛnɛw olu bɛ taa taasiraw yɛrɛ kɔni fɛ o bɛɛ lajɛlen ka bɔ yen nɔ min ye taa ni ka segin ye transport taasira ayiwa fo ka taa se o de nana laban ayiwa terrain sira ka se ka ale yɛrɛ kɔni ka kurakuraya anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ colonel Asimu Goyita ale y'a yira k'a fɔ Mali ani Irisi jamana ɲɛmaaw olu bɛ ka baara kɛ jumɛn kan ni o ye pankuruko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni ye a ko i bɛna ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa o de ye ka se ka sira kuraw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɔ ayiwa min bɛ tali kɛ halisa min bɛ tali kɛ ɲɛtaa sira yɛrɛ kɔni na a ko Mali ni Irisi jamana olu yɛrɛ kɔni bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ fara ɲɔgɔn kan min ni o bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye pankuruko taasira u bɛna baara caman kɛ ka bɛn n'o ye a ko ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni ye ayiwa taama in ka se ka o jaabi minnu n'an bɛ k'an sigi a kɔnɔ don n'a nataw la a ko pankuruko ta bɔlen ko sira wɛrɛw fana bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ a da yɛrɛ kɔni ma don olu kɔni na a ko bi an bɛ waati min na lakana yɛrɛ kɔni taa sira fɛ i b'a ye Mali ye kɛlɛkɛminɛ caman sɔrɔ n'o o ye ayiwa kɛlɛkɛ pankuru caman yɛrɛ kɔni ye k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ teriya min bɛ Mali ni Irisi yɛrɛ kɔni cɛ a ko n'i ye sigi belebele in ta k'a lajɛ a kun de ye yaasa Mali ni Irisi olu bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fanga bonya sira caman fɛ ayiwa ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min yɛrɛ kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o yɛrɛ kɔni ko o fɛnɛ kolo don
i b'a ye bi an bɛ waati min na nanzara jamanaw ayiwa olu kelen bɛ ka jalaki walima ɲangili yɛrɛ kɔni ta ka Mali sɛgɛrɛ ani kɛlɛ min n'a bɛ Irisi ale ni Ukraine yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o kelen bɛ gɛlɛya caman yɛrɛ kɔni dɔɔni ye nka i b'a ye k'a fɔ sira kuraw olu yɛrɛ kɔni bɛna lajɛ min b'a to Irisi ayiwa ale ka laɲini ye min ye n'o ye a ka alikama ka se ka o di farafinna jamana minnu ni olu yɛrɛ kɔni mago b'a la fo ka taa se nɔgɔ yɛrɛ kɔni ma a ko bi an bɛ waati min na Irisi ye Mali yɛrɛ teri ayiwa teri kɔrɔ don wa teri yɛrɛ kɔni don kura teriya o de bɛ Mali ani Irisi jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bari ka d'a kan namara t'a la wa nkalon yɛrɛ kɔni t'a la ayiwa bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni mago mana jɔ Irisi la waati o waati Mali ka laɲini a b'o jaabi ani malidenw ka laɲini a b'o yɛrɛ kɔni jaabi wa i b'a ye k'a fɔ o de kɔni kɛra kun ye fɛnɛ ye Mali ani Irisi jamana olu y'a laɲini ka fɛn caman ka se ka olu yɛrɛ kɔni baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye lakana ye bari jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko ni lakana yɛrɛ kɔni tɛ ko ɲɛta yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ yen a ko ni ɲɛta yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ yen i b'a ye k'a fɔ lakana yɛrɛ kɔni o fɛnɛ tɛ se ka sabati nin baara fila ninnu bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ninnu ye ɲɔgɔn fu ani ɲɔgɔn safinɛ yɛrɛ kɔni ye i b'a ye jamana ɲɛmaa o de la a ko a y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na kɔni n'o o ye cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni a fori waati yɛrɛ kɔni sera o de y'a to olu y'u ka baara ninnu k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsin min bɛ tali kɛ ɲɛta yɛrɛ kɔni sira ma o de ye ka se ka sɔrɔ sira k'o dayɛlɛ tuguni ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko baaraw a kɛra fɛn caman kan sɛnɛ taasira ale ni min ye jago yɛrɛ kɔni taasira fo ka taa kɛ taama siraw ka se ka olu yɛrɛ kɔni da fara ɲɔgɔn kan bi an bɛ waati min na kolonɛli Asimi Goyita a ko baara fɔlɔ olu kɔni y'a kɛ minisiri min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka jamana mara ale yɛrɛ kɔni nɔfɛ ayiwa olu de kan ka olu ka laɲini min n'o yɛrɛ kɔni bɛ yen bi ka se ka o sira yɛrɛ kɔni tɔ ko o bɛɛ lajɛlen bɔ min b'a to jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya cogoya min na nka min ye Putin ye a ka kuma yɛrɛ kɔni na a ko Mali yɛrɛ kɔni ye ni teriba ale la ayiwa a belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni ye Mali yɛrɛ kɔni ye farafinna jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa nin kuma in kɔrɔ a ka ca kojugu a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ ayiwa nin kɔni kɛra fasiri ye fasiri min n'an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la Umaru Angoyiba ale tɛgɛnɔ don an bɛ Umaru fo ka Soir de Bamako fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fɛnɛ fo n'an ye Umaru Angoyiba ale ka fasiri bila i b'a ye o Soir de Bamako kelen kɔnɔna la Laya Jara ale kɔni ye min ye i tɛgɛ mɔnɔ bɔ ayiwa gɛlɛya misɛnnin min ni a ye an ka finitigilakaw walima jamanadenw olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ Kɔnɔbugu i b'a ye finitigilaka min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko Forsati i b'a ye Forsati ni olu ye force spéciale ye olu kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri yɛrɛ baara kɛ banbaciw ye bingali wale min yɛrɛ kɔni ta ka Kɔnɔbugu sɛgɛrɛ ayiwa k'u gɛn kara ni leri min yɛrɛ kɔni b'u ɲɛ la k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sama ka b'u ɲɛ la i b'a ye kunnafoni b'a yira k'a fɔ a kɛra min ye ayiwa kɛlɛ jijalen yɛrɛ kɔni ye Masaranga Sɔ yɛrɛ kɔni o kɛra taa la waati min na banbaciw olu kɔni bɛ se fɛn min na o de ye ka se ka obi saba k'o lancer k'o fili min ye Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni kan a kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ gendarmerie olu ka ayiwa mɔbili yɛrɛ kɔni saba ayiwa banbaciw an k'a fɔ u yɛrɛ kɔni sera ka taa n'o ye moto fila ayiwa mɔbili saba taara nka moto fila n'o o ye gendarme yɛrɛ kɔni ta ye o fana jiginna a senfɛ i b'a ye halisa banbaciw u kɔni i b'a ye k'a fɔ u ka nin baara ninnu yɛrɛ senfɛ ayiwa banbaci fila olu yɛrɛ kɔni o fana joginna an k'a fɔ nin fɔcogoya la ayiwa Kɔnɔbugu i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ min don ale kɔni ni min bɛ tali kɛ an ka faaba yɛrɛ kɔni ani kɔrɔn yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ale b'o olu ni ɲɔgɔn cɛ an k'a fɔ tuguni a bɛ an ka jamana a cɛmancɛ bolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ i b'a ye banbaci maa caman olu yɛrɛ kɔni bɛ munumunu salo yɛrɛ kɔni na nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na i b'a ye bi an bɛ waati min na banbaciw olu yɛrɛ kɔni ka se ka ayiwa ja yɛrɛ kɔni sɔrɔ ayiwa ka u kɔgɔ da min ye Forsati yɛrɛ kɔni kɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ saya telima o ko maa ninnu u yɛrɛ mako t'o la an bɛ waati min na de wa bari ka d'a kan Forsati min ye kɛlɛkɛminɛ a dafalen cɛgirinw ani cɛfarinw olu de kɔni bɛ Forsati yɛrɛ kɔni kɔnɔna la maa b'i to i yɛrɛ ma wa ka taa ayiwa i ɲɛtana yɛrɛ kɔni kɛ Forsati ye wa nka i b'a ye banbaciw u kɔni y'u ka cɛsiri an'u ka timinandiya k'a bɛɛ lajɛlen minɛ u bolo k'u ɲɛsin Mali Forsati yɛrɛ kɔni ma nka i b'a ye k'a fɔ ayiwa kara o kara b'u ɲɛ la Forsati yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a bɛɛ lajɛlen ta kelen kelen k'a sama k'a bɛɛ lajɛlen kɔni b'u ɲɛ la i b'a ye kunnafoni ta sira la o yɛrɛ kɔni b'a jira k'a fɔ o bi saba in a ɲɛsinna min ye ayiwa Forsati yɛrɛ kɔni ka poste yɛrɛ kɔni ma o min n'o kɛra banbaciw u kɔni ye mugu ni kisɛ ye ka se ka o yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ayiwa a kɔni a kɛra jawu yɛrɛ kɔni dɔɔni ye jamanaden nana masumalo olu yɛrɛ kɔni fan fɛ nka min ye Forsati ye olu m'a bila da girinda la n'i ye kelen ci an yɛrɛ bɛ fila k'i la ayiwa a ko labanna nin labancogo la banbaciw u kɔni ye a lajɛ sentɛgɛ ayiwa ko o ka fisa a ye nin ko tɔ bɛɛ la u y'o kɛ ko laban yɛrɛ kɔni ye fasiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la
n'an ye soirée de Bamako bila indépendant an bɛ an tɛgɛ don ka bɔ n'o o ye ayiwa ni ale bɛna i da don kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ ayiwa cɛncɛnkan jamanaw ayiwa i b'a ye k'a fɔ taa bɛ ɲini ka se ji yɛrɛ kɔni n'an bɛ waati min na bi i b'a ye k'a fɔ Niger ayiwa ale kɔni ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni tun bɛ n'o ye Bazoum ye ka da jamana marako yɛrɛ kɔni kan i b'a ye k'a fɔ finitigilakaw olu kɔni ye fangajasow ka se ka o yɛrɛ kɔni kɛ Bazoum na o min n'o kɛra i b'a ye min bɛ tali kɛ farafinna tilebiyan fanfɛ tɔn olu ka keleya tɔn min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni o ye CEDEAO ye fo ka taa se UEMOA yɛrɛ kɔni ma olu ye lajɛ min kɛ lajɛ in yɛrɛ kɔni senfɛ i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye hakilina yɛrɛ kɔni ta hakilina min n'a bɛ ta kɛ ayiwa min ye ɲangili ye ka ɲɛsin Niger yɛrɛ kɔni ma i b'a ye sigi a kɔni kɛra juillet kalo tile 30 Abuja n'o ye Nizeriya ayiwa bari ka d'a kan CEDEAO jamana ɲɛmaa kura ale de kɛra Nizeriya fɛnɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye kuma caman ka se ka olu yɛrɛ kɔni yira ka dɔgɔkun kelen k'o di Niger ma n'u ma fɛɛrɛ kɛ ka Bazoum sigi a nɔ la i b'a ye CEDEAO kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni bɛna don dɔn yɛrɛ kɔni na ayiwa i b'a ye nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔra Mali ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abdulayi Mayiga ayiwa ale kɔni ye laseli kɛ laseli min n'a bɛ kɛ Burukina ani Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ la olu kɔni ye a yira k'a fɔ u ye kunnafoni sɔrɔ ayiwa min ye ayiwa a siran ɲɛnɛma yɛrɛ kɔni fɛ n'o o kɛra sommet yɛrɛ kɔni bannen kɔfɛ u ka laseli min yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa i y'a yira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ a kɛra Abuja Niger ale ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni kan ayiwa o kosɔn Mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a yira fo ka taa se Burukina ma ayiwa Niger ye olu balima jamana ye u ka dɛmɛ o kɔni o bɛ ta ka ɲɛsin Niger ani a denw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma o kama jamana fila in olu kɔni y'u fara ɲɔgɔn kan ayiwa bari ka d'a kan Niger an bɛ waati min na gɛlɛya ni kɔli jugu yɛrɛ kɔni bɛ ɲini ka don jamana kan o min n'o kɛra finitigilakaw yaasa ka se ka jamanadenw k'olu kan fɔni olu kɔni nana ka na jamana u ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka o ɲini ka se ka jamanadenw ko olu yɛrɛ kɔni kan fɔni ka bɔ marabagajugu ale yɛrɛ kɔni bolo o min n'o kɛra n'o ma bɛn CEDEAO jamana yɛrɛ kɔni ma olu ka laseli la ayiwa Mali ale ni Burukina olu fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ayiwa CEDEAO jamana bɛna baara o baara kɛ ni o bɛ tali kɛ ka ɲɛngili yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin Niger ma ayiwa a bɛna kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ma a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye an ko farafinna ka kelenya min n'an b'o laɲinina a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni don o yɛrɛ kɔni na o kama Burukina ani Mali olu kɔni ye a yira k'a fɔ olu ka da fan si den kelen a tɛ sɔgɔ n'o ye Niger ani a jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ɲɛ a ko bi an bɛ waati min na kangari gɛlɛn ayiwa o kɔni o bɛ da i b'a fɔ Ajiwa ninnu b'a fɔ cogoya min na ayiwa manamana kuma ni o bɛ tali kɛ nin kuma ninnu kɔni na k'u ka sɔbɔ ayiwa min ye Niger kɔni kan ko ni u kɔni tora nin wale ninnu kɔni na a bɛna kɛ sababu ye kɛlɛtigɛ kuma don wa a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Mali fo ka taa se Burukina yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma olu n'u fara Niger kan ayiwa a na wolo min na o na kɛ an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna nka kangari gɛlɛn o kɔni o dara k'a fɔ ni kɛlɛ ni CEDEAO kɔni ye laɲini min yɛrɛ kɔni fɔ ayiwa n'o o de ye k'a fɔ ko olu b'u ka kɛlɛkɛcɛw lawuli ka taa Niger ko n'a kɛra Mali ko ale ɲɛmɛ don kɛlɛ la Burukina fɛnɛ ko ale fɛnɛ ɲɛmɛ don kɛlɛ la wa o t'a bannen dɛ ko CEDEAO ayiwa u kɔni u donna a la cogoya min na u bɛ bɔ a la o cogoya kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ na nka i b'a ye k'a fɔ ni laseli in fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ min ye Guinée ayiwa olu ka porte parole fɛnɛ ye laseli kɛ laseli min n'a bɛ bila nin hukumu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ yaasa ka se ka nin ko ninnu ka bɛɛ lajɛlen jɔ a ko ni CEDEAO kɔni a ɲɛmaaw y'a laɲini ayiwa ka taa Niger kɔni ka se ka bin olu kan finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka sira fɛ a bɛna wolo gɛlɛya caman na cɛncɛnkan jamanaw fo ka taa se CEDEAO yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa o tɛ maa si den kelen ka laɲini ye o kama u ye a ɲini CEDEAO ani a ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa u kɔni ka jisuma dɔɔni ka se ka o kɛ u koliji la ni ne bɛ an ka fasiri datugu fasiri min ni ale yɛrɛ kɔni sɛbɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sori Ibrahima Kulubali ale yɛrɛ fɛ an ye min bɔ indépendant yɛrɛ kɔnɔna la ka na bila ni ne fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi gafe kunnafoni na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n yɛrɛ ka première dame yan Aja Ture k'a fo ka waleɲuman dɔn min ye ayiwa Banu Samake fo ka taa se Adama Jalo ayiwa Salifu Tarawele Daramani Darame ayiwa ale ni sabali ka ɲi ani an ka baarakɛla tɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Kalu Ture ale fɛnɛ bɛ an fɛ yan nɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ wasalamu